Nala sonama. Nala kabadori laje. Wa. Ema sulle. Kaba karla so madaina. O manyare. Fo bi kunyo. Ana nyama. Ba munisa. Natoma do. Natoma grapare. Gwadran bela yele jige ebi. Biga ngena so ba kola. Ibe jige ala ko ambe jige ala. Utre ya bulu taika. Ne ya bulu taika me fatke ka ba yeka. Tera mana ka min fo ngaro la. Ani pata ka akata ni made. Ne de nana nga barakela ni ne a labla. Itse ka ta mana ka fo. Sufi. Ya ngode ase. La ne be sufi ni do. O be nyama ko prande. Odo. Nungu aisa taban. Anga pena anga pemalia. A pena bunde ko. Ni nu ta ni to mai. Ikala kazi na wenye na la bandani. Ga dong ni ndam ne tum ali duguma je folo ko yere fa ganyani mare na sugura fano la kunshi o abe ku ji bado sanfe jiwo ku diga na dro ago ka be tan mai dro bai ne diga tintin sanfe atara ba ko ka be le dro atara ni ba ha ala ka ke here sigodo do kan ibla ko na filiko la yame meta nga kaba furula ifatwe na ko na kaba seri sigile flani kanala no ne mami ifa mami ameta kana sisa aba kan ke here fe bini nyame mo ko roboda ko e galuma yirai ala ka ke here ware na to mako ay sigo min fo ala ko mana mo bo abibo ala kun tanta ento ambolote ngwane kun tega sigo inga kuma juge sisa ne nyebala ne bingo kele minke o e galuma yire klinga fe bini wai ala koni nato maga sugo ko kuma te tiaye ne solo ala nanka ba kuin nato maga ni sugo kuin ala ka ke mse taro se bashi foite bashi foitula soto ke ga kene mse
bɛ tiga sɛnɛ de fana la yan wala mo fana kɛ koyi ne ma dɔn ka b'o kɛ koyi wali gan yɛrɛ b'an bolo awɔ kɛ haya n'u sera i b'a fɔ n ye n'ala sɔnna ma n nana kaba dɔ de lajɛ wa e ma soli dɛ kaba karila sɔgɔmada in na o man ɲɛ dɛ fɔ bi kunɲɔgɔn kiliya e ma se ka dɔ bila dɛ wala n jo foyi de t'a la n fana tɛ denmisɛnninw ka baara don n'ala sɔnna ma bi kunɲɔgɔn n bɛ kaba bila i ɲɛ awɔ nse awɔ i ka mun fɔ han ka se ni ɲuman ye nse kiliyan e yɛrɛ tɔgɔ de ne tɔgɔ Aja Aja ne ye Sunba ye awɔ ni ne ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔlen yara awɔ n y'a mɛn ne ko bɛ Bamakɔ fan jumɛn de la ne bɛ Aseyi la Aseyi n y'a tɔgɔ mɛn n'i sera Aseyi la i ko kaba feerela Aja kaba feerela Aja n'ala sɔnna ma n y'a mɛn ala k'i ɲuman don ka se ni ɲuman ye ala k'an bɛn wagati wɛrɛ n mana se Bamakɔ san o san n bɛ taa bɔ i la awɔ amina nse wallahi denmisɛnnin ɲumanba a timinan ka di sɔrɔ ni mun ye ne ɲɛla ala waay ne ɲɛ ala mun ye ne ɲɛ sɔrɔ sa la ala waay ne ɲɛ ala ɲama Natoma doa. Natoma grapare. Tiba oleh karena natoma. Natoma tisa kata tiba oleh karena natoma. Iboli. Ala. Ayo mungkala rasa. Karim be mɔgɔ fagali ja. Ma fɛn dɔ ye ba sɔrɔ. Fɛn dɔ ye ba. Ka ba sɔrɔ. Ala. Karimu. Karimu ye Karimu sɔrɔ. Ala. Ala mu ye Karimu sɔrɔ koyi. Karimu. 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 Ni ko farale ko Karimu ye sɔrɔ. Ala. Karimu ye sɔrɔ. Ala. Ala. Karimu ye sɔrɔ. Karimu ye sɔrɔ. Ne ɲɛ. Karimu ye ɲɛ sɔrɔ. Sada daji kala. Karimu kɔrɔma ya daji kala. Ala. Ne ma sa ye. Ala. Ala ka fɛn kun t'an ta in to ta. Karimu. Ala. A kɛra baara ye. N tora sɛnɛ la dɔrɔn ni n ɲɛ balila ka fɛn yɛrɛ ma n t'a dɔn fɛn fɛn bɛ ɲɛ la. Ala. An y'a di e ma. Ala an ye wele tilegan na tuguni. Ala an ye wele bi tuguni. Ala. Ala y'a di e ma tuguni. Ala. Ka fɔ nin ye ko faralen ko ka tugu. Karimu wuli. A tun ka sigi dɔɔni koyi. Karimu wuli. Karimu wuli. Ala ka taa so. E ni Ala cɛ n'a fɔra ni gɛlɛyaba in na ko ne ɲɛ nana fiye tuguni ka fara nin kan jɔn de bɛna aw balo hali ne yɛrɛ kun ka sa o ka fisa ne balolen. Karimu ka n'o fɔ. Ne kun ka sa. Ka n'o fɔ. O ka fisa n ma bi ni balo ye. Ni patron na bɛ taa ni ye Bamakɔ i bɛ furakɛ. Bamakɔ ta tɛ nin ɲɛnabɔ. An ka di Ala ma. Aw bɛna jigi ta jɔn de kan sisan. Ala bɛ yen. Aw bɛna jigi ta jɔn kan. Kari bɛ kɛnɛya i bɛ kɛnɛya an ka taa. Natɔma a kɛra baara natɔma. An ka taa i bɛ kɛnɛya. Ala. Ala kun t'an ta in to ta. Ala bɛna n to ta. Oh, deben tahu mana?
Karim n'an tɔ ma ko ne ma bi k'ale sigo dɔ kɛ e n'ale tun bɛ ji kɔnɔ e y'ale ta k'ale fili gere kan ji wo taara ni e nka ma saraka fɔ ne ye dɛ Karim a fɔ ni o ko latigɛlen ne ta ni ye ji wo kelen ka taa ne ka ɲɛnama yɛrɛ pewu ta a ma taa n'a ye n'an tɔ ma boli ka taa i fa Buwa Jara nɔfɛ ka na taale a ka foro la n'a bɛ yen e ɲɛ filatigiw ma ko min ɲɛnabɔ ɲɛ tɛ e mun fɛ e bɛ se k'o ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ an ka di Ala ma Karim an ka di Ala ma Ala ɲɛ b'an na degun b'an kan n'ale tilala ka ne kɛ nin ɲɛkotɔ ye tuguni a bɛɛ faralen b'ale de la an ka di Ala ma Karim mun na nani ɲɛko in ye dɛ ne tɛ ka se ka nin faamuya koyi i ɲɛ b'a la cogoya min na ne yɛrɛ fɛnɛ ɲɛ b'a la cogoya kelen na tan koyi Ala de ka ɲi n'o fɔra ni degun in bɛɛ b'an kan Ala a bɛ ka nale a bɛ furakɛ n'Ala sɔnna ma a bɛ furakɛ ni patron nana furakɛ cogo tɛ nin na i bɛ furakɛ cogo tɛ nin na i bɛ furakɛ Ala de ka ɲi Ala de ka ɲi Buwa Jara mun de kɛra Buwa Jara Karim filɛ dɛ Karimu akere mun sɔrɔ mun sɔrɔ ne tora sɛnɛ la foro kɔnɔ fɛn dɔ balila ka firiŋɛ la n t'a dɔn fɛn kelen o fɛn kelen de don kuri caman a jate k'i ɲɛ la dɛ aw ni ma sa yɛrɛ o bɛ taa kɛ mun ye sa Jara hali ne kun ka sa o kun ka fisa ne ma ni balo ye tugun nafa tɛ n na diɲɛ kɔnɔ tugun jɔn de bɛna ne muso ni n denw balo sisan Karimu sabali a bɛ kiniya o foyi tɛ min tɛ se ka kiniya ni Ala ka lajarabiw di i y'a faamu an ka to patron nana inshallah n'Ala sɔnna ma ale bɛ se ka taa n'i ye duguba kɔnɔ taa ni wuli furakɛ ye n ye furakɛyɔrɔ bɛ yen nɔ awɔ ayiwa ko min ye ko ten k'i na se ka na fiyewu ayiwa ne b'a dɔn baasi tɛ hali cɛ dɔ bɛ yen nɔ o cɛ in kɔnɔ n taa a ka ko suguya sisan ko Usmani Arama de ale fana bɛ bana gɛlɛnw ni dabali banaw ni sitanɛ banaw ale b'a bɛɛ furakɛ e cɛ ne bɛ se ka da sitanɛ bana kun Usmani Arama in n kɔni t'a ka yɔrɔ kelen dɔn nka a bɛ se ko caman na dɛ ale Bamakɔ ye ale bɛ yen e k'i kɛ pewu n'i ka patron nana an bɛ ci fɔ a ye ayiwa baasi tɛ baasi tɛ baasi Buwa Jara Buwa Jara Ala Buwa Jara jigila bɛ ka misɛnya an bɛɛ jigi ye Ala de ye a ye sabali an bɛɛ jigi de ye Ala ye i y'a faamu an bɛɛ jigi de ye Ala ye nin bɛ ban n y'a f'i ɲɛna cogo min na yanni ka patron ka na n bɛ taa n ye bɛnjuru di dɔw ma k'u k'o tigɛ n bɛ t'olu lajɛ ka olu bilasira n yɛrɛ bɛ segin ka na ayiwa baasi tɛ baasi tɛ kina kɔrɔtɔ ni patron nana dɔrɔn an bɛ taa ni duguba kɔnɔ ayiwa awɔ hali n'ale ko k'a tɛ taa ni ye ɲɛ sɔrɔla ne bɛ taa ni ye o ayiwa i y'a faamu inshallah awɔ o cɛ ye Buwa Jara o cɛ ye Jara ne buramuso a janga nin ko di Ala kan ni Ala sɔnna ma a bɛ ban pewu a bɛ kiliyanw ne jigi ye n cɛ o cɛ depuis an na dugu in na ma jɛɲɔgɔn fila ye n cɛ kɔ e kɔ o cɛ Buwa Jara an bɛɛ lajɛlen jigi ye e ye bi i k'an dɛmɛ sababu ko la n bɛ jigi Ala ye koyi an bɛɛ de jigi Ala ye inshallah jigiya ma jali bi n y'a fɔ a ye cogo min na an ka sabali an ka patron kɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka pan ale kunna komi ale de kɛra sababu ye ka aw la na yan nɔ n'o e nana yan nɔ Ala y'a fana kɛ i ne kɛra ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye yan buguda filɛ i y'a faamu awɔ i kɛ pewu n'a nana ni min bɔra rɔ an bɛ jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ye i y'a faamu n bɛ taa n ka mɔgɔw ninnu lajɛ ka na kasi ni ɲuman ye Buwa Jara a bɛ kɛnɛya walayi a bɛ ne yɛrɛ ban koyi n'a bɛ kɛnɛya e ka sabali kasi in maɲi a ye sabali quoi an ka jɛ an ka ko da Ala kan salam Ala doni ma giri Ala doni ma giri sabali sɔrɔ man di an b'a kɛ cogo di e ka sabali e k'i da de e ka sabali Ala la jarabiw de an bɛ sabali a bɛ bɛn n y'a fɔ e ɲɛna cogo min Ala mana ko da jɔnni ko i b'o kɛ Ala doni ye o cɛ Ala doni ma giri e ka sabali ni min bɔra la a bɛ na tɔmɔ bila kan wele inshallah an y'a mɛn i bɛ baraji an ye wɛrɛ tugun dɛ Ala ka fɛn ɲɛ t'anw na ten e ɲɛ t'an ka degun na a
ala na to mai fana kana kashi sa e fana kana kashi dali e dali na to ma e dali ala ne ba dan jigi se ba jona tuure ala ne jigi bara ko ya karimu ya ega samani kana kashi ega samani abibe nale mu ko abibe wajira ko jugo bina anga to wajira ko nale abdaram na anga to rola anga to rola egi dadi ega samani ega mu do sokono idadi Natoma, ega tu grefe adoni. Natoma. Bara be kena. Abe kena inshallah abe kena. Anga dala mayame. Oh. Suma. Namu. Oh, na ega tam blanga mangoro sungoro. Mbenale. Oh, sama so suma jigina doni. Natoma, ta de benta kana. Oh, ale ma bonde ya. Natoma era kana ko mi kuma dala. Infatigable. Alhamdulillah. Karim, agak usah. Abe nokaya. Inshallah. Ni patron na dura abe nokaya. Ayo. Bashite. E lafiya doni meta dumuni ko nyana bogan. Na ayo. Nyira ben ko se mesani kana. Oh, natoma. To ifa kora yame. Oh. Como ya soro? Atura foro kono dura akulela kanye. Oh, ayra be sunogola. Karim. Karim patron nana. Patron nana. Karim. Ayo, patron. Bashite. Ah, semoga. Bashite. Aba. Como ya soro? So mañana ntora foro kono senelao. Mbala mona feno balaka dunya lan taro fen suga do. Okay. Ala ka ko dia. Ala ka ko do. Nyafam. Bashi. Metadu. Bajara welia. Bajara era dia fon ko itiga yeliga bli. Okay, ade red nana songwana na. Amboni foro la ngi demsonu bla o ka le wole. Ngale kana. Ale nanu la anya fo ale. Bashite. Metadu ko no kana. Metadu ko kana. Metadu ko no kana. Ninga minke. Mbuke. Aywa bashite. Mena. Maram demsonu. Bashite da. Aba. Mbrom so mena. Awa. Ini baraji. Ba. Kamu fu. Ana cogo fila cogo min na fɛrɛ bɛ sɔn ka sɔrɔ fɛrɛ bɛ sɔrɔ a la ayo ala ka fɛrɛ sɔrɔ a la a bɔlen tɛ mɔgɔ jugu fɛ o a bɛ cogo min na ni a y'a kɛ cogo min na nin fɛrɛ bɛ sɔrɔ a la ayo ala ka fɛrɛ sɔrɔ a la n'ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛnabɔ inshallah ni bɛ da dɔɔni awɔ min na dɔɔni n'a tɔ ma kɔni ale bɛ n kɛrɛfɛ yan fɔlɔ awɔ a kɛra baara ye
ba bɛ kɛnɛya a bɛ kɛnɛya ayiwa n'a tɔ ma an ka di ala ma a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔya mɛn awɔ